Mali, Burkina Faso ani Niger jamanadenw minnu sigilen bɛ Senegali faba la an sera ka minnu ɲininka u bɛɛ kɔni sɔnna ni jamana sababu boli ma CEDEAO tɔn kɔnɔ. Jagokɛ yɔrɔ min tɔgɔ Champ de course ni jamana sababu fasodenw caman bɛ jago kɛ ɲɔgɔn kan yan. Abdul Mumini Tento ye Burkina Faso jamanaden ye. Tɔn nafa ye min ye n'aw jɛra tɔn na a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara la a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko caman na de mais an bɛ nin na dɔrɔn nafa fosi yɛrɛ de b'a y'a la an ka jamana ta bi ɲɛ cogo min na an mako b'o de la de n'a y'a sɔrɔ an bɛ bɔli yɛrɛ a kɔlɔkɔlɔ bɛna s'an ma yan an jɛnna n'a ye an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la dɔrɔn an mako b'o la de mais AES bɛɛ an b'o fɔ k'o waleɲuman de dɛ n'o kɛ siri ala k'o dɛmɛ u ka baara la de. Zikiri Bubakar Kulubali ye Mali jamanaden ye a bɛ situlu de feere yan k'a ka kan AES jamanaw ka bɔ CEDEAO la n'u b'a fɛ u ka yiriwali ka sabati. Bon nin pays saba yɛrɛ min filɛ nin pays saba in de bɛ Afrique bɛɛ kɔfɛ fo mun na ne yɛrɛ bɛ Senegal yan nɔ ɲɛ bɛ Senegal dilancogo la a ka bɔ hakili ma n bɔra Mali la Mali ma dilan ten bon fɛn bɛɛ de bɛ Mali la fɛn bɛɛ de bɛ Burkina fɛn bɛɛ de bɛ Niger bon k'a sɔrɔ anw bɛ kɔfɛ cogo di k'an ka tila ka taa t'o jɛkulu kɔnɔ anw bɛ ka kɛ minɛ ka di mɔgɔw de ma k'olu ka jamana développer mais anw ka jamana bɛɛ kɔfɛ min kɔni fɔ an ka nin jamana saba in ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fo saya an kana ɲɔgɔn labila. O hakilina kelen de bɛ Abdul Alahula ale ye Niger jamanaden ye ani a tɔɲɔgɔnw bɛ musow masirifɛnw feere siraba kɛrɛfɛ Petersen kin kɔnɔ. Ne bolo CEDEAO ma foyi kɛ Mali ye o ma foyi kɛ Burkina o ma foyi kɛ Niger yɛrɛ fana ye ni jamana ninnu jatigɛwale kelenw b'a la ka bin u kan nka CEDEAO ta la k'u dɛmɛ o de kosɔn u ka bɔli CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a faamu sabula jɛkulu in a ma fɛn kɛ u ye o tɛ se ka faamu. Mais le CEDEAO n'a rien fait. Abdramane Jara ni Orokiya Traoré ye Mali jamanadenw ye u fana k'u b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ. A bɛɛ bɛ dépend an ka jamana de la n'olu ye décision ta n'an ka taa ɲɛ b'aw la an bɛ tugu an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ sisi yɔrɔ dɔw la ni an ka taa ɲɛ fɛnɛ t'a rɔ an b'a lajɛ ɲɔgɔn de bolo a bɛɛ bɛ dépend ni ɲɔgɔn cɛ la n'an ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ b'a rɔ ni jamana ka hɛrɛ b'a rɔ an bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ. A kɛli ka d'an ye parce que an ɲɛmɔgɔ minnu b'an na u mana bila yɔrɔ o yɔrɔ an b'u kɔ parce que n'u ye ko bɛ kɔlɔlɔ lase anw ma o ɲɔgɔn fɛnɛ b'u ka jamana kɔnɔdenw sɔrɔ bɔ Mali la. Afrique yan an yɛrɛ kelen don an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye tubabu de nana ka na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'u ka kalabanciyaw ye sinon an bɛɛ de ye kelen fa kelen ba kelen. Nka dɔw fana y'a jira ko ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔ o man gɛlɛn ko bɔli kɔfɛ min kɔni hami b'u la o de ye ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ. N'u bɔra a la y'a faamuya b'a la olu de bɛ kɛ jijabaga ye k'u cɛsiri baara ka kɛ o de kɔrɔ y'o ye an bɛ bɔ nin na an bɛ nin kɛ an bɛ baara kɛ fasow ka jɔ mais k'a fɔ AES de a donna ta e ka tila ka na kɛ minnu tɛmɛna olu ye baara min kɛ e ka tila ka na baara wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye donc ce n'est pas la peine. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.